jɛkulu min sigilen don sɔngɔko ka an ka sanni feere hukumu kɔnɔna la k'o ye sigi ka fɔ kɛ ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di sukaro min bɛ don an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ k'o kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nouvelle horizon an bɛ don ale kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ min ye bamaci maakɔrɔw ye n'o ye rebelle kɔrɔw ye k'olu welela ka taa Itali jamana kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fɛ jɛkulu in limanaw ale ka wulikajɔ bɛnnen don bɛn ni kelenya kumaw de ma nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ a ka wele bila min ye rebelle kɔrɔw ma i n'a fɔ SEMA ani min bɛ tali kɛ CSP comité stratégique permanent n'o ye rebelle kɔrɔ maaw fana ye olu y'a jira k'a fɔ weleli kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye rebelle kɔrɔw ye ani jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka kuma ka da don fɛn kelen na cogo min na ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ limanaw ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ko CEDEAO bɛna jɛni Mali ka wulikajɔ min n'a bɛ ka kɛ ka taa bɔgɔ jeninen kan CEDEAO ye ɲangi min bɛ Mali kan ni Mali jamana ko k'a bɛ taa n'a ta ye kubeda la sabu ko sariya sɔsɔ don ɲininkali kɛlen don nouvelle horizon fɛ n'a sɔrɔla CEDEAO sariyatigiw bɛna jɛni a ye an bɛna an da don o la sisan nouvelle horizon kɔnɔ o mana bɔ yen le soir de Bamako ale kumana a ye ɲininkali kɛ a ko jɔnni de bɛ min ye Umar Mariko kɔ bi limana Umar Mariko min n'ale de ye politique tɔn sadi ɲɛmaaba ye sabu a jirala k'a fɔ Umar Mariko a ka tɔnden caman de bɛ minnu y'u kɔ don politique tɔn in na dɔgɔkun laban tɛmɛnen in na limana o kuma fɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛna an da don o la o mana bɔ yen la sentinelle ale kumana a jirala k'a fɔ min ye comité national olympique ale ɲɛmɔgɔba ni o ye Abibu Sisoko ye limana yɔrɔ ko Abibu Sisoko kaba nafuradama ni kana se sisan ma ale de bɛ comité national olympique sportif ɲɛma a dun jirala k'a fɔ ka ta kabi san 1960 fo kana se bila comité olympique sportif comité national olympique sportif limanaw nafolo min bɛ don a la jamana fɛ o de ka ca ko nka jaabi foyi de ma ye nin jɛkuluba in na farikolo ɲɛnajɛ siratigɛw la an bɛna an da don o la o mana bɔ yen challenger fana kumana challenger y'a jira k'a fɔ conseil malien des chargeurs ko cour suprême ye jaabi bɔ ka bin k'a ye tiɲɛ di min ye Burama Munkoro ma o kuma fɔra challenger kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye l'indépendant a jirala k'a fɔ limanaw ko maa 13 o de fara o kɛra min ye Koro mara la limanaw nin ko in kɔni kɛra nka bɛɛ lajɛlen de dabali ban a bɛɛ lajɛlen ye maa gansanw ye minnu sigilen don nin yɔrɔ kofɔlen in na o mana bɔ yen ale indépendant kelen in kɔnɔ limanaw mobili min n'u k'a ma ko Mercedes 190 ko maa dɔw bɛ yen minnu kungulen bɛ o suɲɛni na ko nka 4e arrondissement maaw ye tɛgɛ kɛ u la dɛ an bɛna an da don o fana na fo ka taa se ko fila ni fila bɛ yen limanaw olu fana ba de taara u bila ka taa k'u fililen to yen ko nka ala ka maa ɲuman dɔ kɔni bɔra u kan indépendant de y'o fɔ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la sisan limanaw an b'a daminɛ ni l'essor ye ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ nin wagati in na gouvernement ɲɛma ni o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye limanaw juma tɛmɛnen in na ale kun taara min ye kitakaw fɛ yen nɔ kita a taara hukumu kɔnɔna la o de ye jɛrɛ min bɛ to ka kɛ kɔɔri tɔgɔ la n'o ye festival panafricain de la cotonnade a kɛra o de hukumu kɔnɔna la o senfɛ min ye premier ministre ye limanaw a ye kuma caman fɔ jamana in kan kuma minnu bɛ yen n'a a bɛ tali kɛ gɛlɛya min b'an kan sisan ani jamana wɛrɛw cɛ ani an dɛmɛbaa wɛrɛw cɛ limanaw premier ministre docteur Sogɛl Kokala Mayiga a da donna kuma caman na nouvelle horizon i n'a fɔ l'essor ka fɔ la l'essor ka fɔ la limanaw a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali ni a dɛmɛjɛkulu communauté internationale min ye Sogɛl Kokala Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni jɔkan ye min ye Mali bɛ se ka a ka jamana yɛrɛ kisi cogo min na ani baara o baara bɛ yen n'o bɛ kɛ o kɔfɛ o n'a sɔrɔ ka boloda a ko nin wagati in na misali ye min ye Sogɛl Kokala Mayiga a ka fɔ la a ko a bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye a ko a tɛ tɛmɛ kalo kelen ka bi min ye an ka armée ye limanaw min ye an ka jamana kɔlɔsibaw ye ko u ye baara min kɛ forces armées maliennes limanaw k'a ye lakali bɔ dɛ sabu k'a kɛra sababu ye maa hakɛ min wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la jamana kɔnɔna la kabi Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ se maa 350 ma ko nka bi maa min sera ka segin ka taa i sigiyɔrɔ la a bɛ se maa 50 ma ka sababu kɛ armée ka wulikajɔ ye l'essor kelen ka kuma la a ko fɛn kelen bɛ yen Sogɛl Kokala Mayiga ka fɔ la limanaw o de ye ko min bɛ yen ni Mali tɛ sigi fiyewu ka o kuma tɛrɛmɛ ani maa wɛrɛ cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali lakana jamana in fan o fan bɛ yen ko a bɛ se ka lakana jamana ɲɛmɔgɔw b'o baara la limanaw wa o kuma tɛna tɛrɛmɛ u ni jamana si cɛ wa o kuma tɛna tɛrɛmɛ u ni maa si cɛ Sogɛl Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ
o de la k'a bɛ foli di farafina kɛlɛ tɔnba ɲɛmɔgɔ min nana Mali kɔnɔ la n'o ye Musa Faki Mahamad sabu ko u nana u lamɛn ka n'u ka gɛlɛyaw lamɛn limanaw ko a bɛ foli di Musa Faki Mahamad ma ko nka aw kɔni Mali bɛ to min ye a ka dayɛlɛlen don ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw wa a bɛ to fana CEDEAO ka bila la kuma o kuma bɛ yen ni u bɛ fɛ k'u tɛmɛ CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu ko a bɛ n'a fɔ du kelen kɔnɔna de don k'a bɛ n'a fɔ balimamɔgɔw de don Mali ni CEDEAO bɛ n'a fɔ cogo min na k'a bɛ n'a fɔ balimamɔgɔw de don ko ni balima fila limanaw bamananw ko ten ko balimaya bɛ sisi a tɛ mɛnɛ ani CEDEAO Choguel ka kuma kɛr'o ye ko ani CEDEAO ta de kɛn bɛ o ye bi ko an tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ balimaya kɛlɛ mana kɛ cogo cogo an na bɛn a la o la sa min ye lesɔr kelen in kɔnɔna la a y'i da don min ye Faransi ni Mali cɛ nin waati in na gɛlɛya min fana bɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko Mali sini limanaw Mali sini a bɛ se ka kɛ cogo min na ko Faransi tɛ se ka i sigi a ka jamana kɔnɔ ka Mali sini dilan ani ka tila k'i sigi kunnafoni siraw fɛ ka o kuma fɔ kuma in bɛ mun nɔfɛ limanaw a jala k'a fɔ Faransi jamana de ye jalakiba bɛ min ye an ka jamana marabaaw ka kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a b'a f'u ma ko fanga dafirilaw n'o ye junte ye minnu bɛ yen ni fanga b'olu bolo ko jamanadenw ka fanga yɛrɛ tɛ limanaw kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ o kuma de bɛ bɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw da Choguel Kokala Mayiga a ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di ka di Faransi ma wa ko Faransi bɛ ka i sɛmɛ u ka maa minnu bɛ yen kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu fagara Mali kɔnɔna la yan n'o bɛ se sɔrɔdasi 50 ani kɔ ma ko a bɛ n'a fɔ Mali jamana kɛra fitiriwale de ka ɲɛsin olu ma Choguel Kokala Mayiga ko fitiriwaleya tɛ Mali furadama ma deli ka kɛ fitiriwale ka ɲɛsin Faransi ma ko n'o tɛ ko a bɛ n'a fɔ Faransi yɛrɛ ɲinɛna de kabi san 1940 ka n'a bila san 1945 la ko farafin jamanaw Mali yɛrɛ b'a la jamanaw olu taara Faransi bɔ bolo la waati min na kɛlɛ bɛ Faransi da la o fana ka bɔ yen ko l'américain jamana kun taara Faransi fana bɔ bolo la o waati kelen ninnu na Faransi tilala ka wuli ka l'américain jamana gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ l'américain jamana ma nɛni kɛ a ma Faransi dɔgɔya a ma foyi f'u ɲɛna ko munna bi ni Mali jamana ko a bɛ fɛn fɛn kɛ ko a tɛna kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen bɛ cogo min na sabu Faransi deli bɛ min na Choguel ka kuma de ye nin ye dɛ limanaw ko Faransi deli bɛ min na o ye k'a fɔ u bɛ fɛnw baaraw kɛ baara minnu ka d'u ye cogo min na a bɛ kɛ ten a ko bɛ nasu kana jamana kɔnɔ a ka d'u ye cogo min na a bɛ kɛ ten a bɛ n'a fɔ yɛlɛma de bɛ fɛ ka don o ko la sa jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sa olu tɛ fɛ baara foyi ka kɛ n'a ma sigi tabali kan bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ min ka nafa bɛ min na limanaw bɛɛ k'i ta ta Faransi yɔrɔ dogodogonin dogo ye olu taabolo ye Choguel Kokala Mayiga ka fɔ la ko fɛn fɛn bɛ yen bi n'o bɛ Mali ni a dɛmɛ jamanaw cɛ k'o ye baara ɲɔgɔn ye limanaw baara in bɛ tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ka yamaruya fɛ foyi tɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ɲinɛ ma limanaw a ye kuma wɛrɛ fɔ ka ɲɛsin Niger ale ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna limanaw a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin o fana ma yɔrɔ o fana y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko olu ta kɛ ka ban kɛlɛ ma ka na u sigi fanga la min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a ye min fɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma limanaw a bɛ n'a fɔ a ye jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de don gɛlɛya kɔnɔ nin yɔrɔ in na yan sabu min ye Niger ka nin minisiri ye kuma in kɔni a ɲɛsinna jamana ɲɛmɔgɔw ma ko nka a bɛ ɲɛsin Mali jamanadenw fana ma o de la Choguel Kokala Mayiga a ye ɲininkali kɛ ko yalima u ka nin minisiri a ye kalan kɛ kalanso jumɛn de la jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye diplomasi ye ko Niger ka nin minisiri a y'o kalan kɛ jamana jumɛn na walasa a ka sɔrɔ k'i jɔ ko Mali ni Niger cɛ jamana fila don minnu ye balimaw ye ko nka limanaw maa wɛrɛ de bɛna wuli ka jamana fila in k'u bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ dun jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka taabolow ye kelen ye o la Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko min ye communauté internationale ye o min ye jamana wɛrɛ ye o fɛn fɛn bɛ yen ko i hakili la i bɛna Mali sama ka se yɔrɔ la yɔrɔ min ka di ye a tɛna kɛ ten bilen wa ko maa bɛ yen k'i bɛna Mali jagoya ka don da dɔ fɛ k'a sɔrɔ a Mali ka nafa t'a la limanaw o baara tɛna kɛ bilen dɛ wa ko gouvernement fana a sigilen don kan min ka bi o de ye jamana bɛ se ka lakana cogo min na kɔfɛ ni baara min bɛ kɛ limanaw o na kɛ lesɔr de ye nin fɔ dɛ limanaw ale lesɔr kelen kɔnɔ a jirala k'a fɔ an ka sugu kɔnɔna la bi yɔrɔ fɛnw tɛ se ka san kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sogoro ye ko jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don sɔngɔkow kunna n'o ye n'o kama ko conseil national des prix ale sigira limanaw a kɔnɔna la min ye syndicat olu b'a kɔnɔ
conseil national des prix o b'a kɔnɔna la ka taa se an ka jagokɛla misɛnninw jagokɛla kumabaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin conseil in kɔnɔna la k'u ye sigikafɔ dɔ kɛ min bɛ tali kɛ minisiriso min b'an ka jagoko kunna ani usine ko o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ tun bɛ minisiri bolo Mahamudu Ould Mohamed limana o kumana min kan dɔwɛrɛ tɛ sukaro sɔngɔ a bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min na bɛɛ bɛ se ka san nɔgɔya la ko o yɛrɛ o bɛ daminɛ bi ntɛnɛn bɛɛ lajɛlen la a jirala k'a fɔ sukaro min n'o bɛ dilan Mali kɔnɔna la yan ko o kilo kelen bɛ di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma dɔrɔmɛ 100 sukaro min bɔ jamana kɔ kan ka na o kilo kelen o bɛ di jamanadenw ma dɔrɔmɛ 120 ko bɛn kɛra o kan min ye jagokɛlaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ Yusufu Bacili ale y'a jira k'a fɔ ko bɛn kɛra a kan ɲɔgɔn fɛ wa maa si tɛna bɔ kɔfɛ k'a fɔ i bɛna sɔngɔ wɛrɛ da sukaro kan ka nin bɛnkan in ka i sen tereke o kan walasa sukaro feerelaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ min bɛ n'o ye Ame Ɲagandu ye ale y'a jira k'a fɔ ko jagokɛla misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen ko n'i bɔra nin bɛnkan in kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ i ye sariya sɔsɔ kɛ sabu min ye association des consommateurs du Mali ASCOMA ani min ye cadre des prix ye fo ka taa se conseil national des prix ma u bɛɛ lajɛlen sigikafɔ de kɛ nin ko in na fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu fana sigilen don k'a ko kɔlɔsi i n'a fɔ Abdul Wahab Jakite o n'a ɲɔgɔnna caman DNCC kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen sigimɛ nin ko in kan bi ntɛnɛn limana ko sukaro ale kilo kelen min bɛ dilan Mali kɔnɔ yan o ye dɔrɔmɛ 100 ye min bɛ bɔ jamana kɔ kan na o ye 120 ye o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limana l'essor ale de y'a fɔ n'an bɔra yen an bɛ don nouvelle horizon kɔnɔna la limana nouvelle horizon kumana a y'a jira k'a fɔ min ye rebelle kɔrɔw ye n'o ye bamacima kɔrɔw ye a jirala k'a fɔ ko ka se ka olu ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kumaɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na ko jɛkulu dɔ bɛ yen min ye Itali kɛnyɛrɛ ye jɛkulu dɔ ye u k'a ma ONG Arapacis o de ye wele bila min bɛ tali kɛ rebelle kɔrɔw ma a jirala k'a fɔ comité stratégique permanent n'u k'a ma CSP ni bamacima kɔrɔw b'a kɔnɔ plateforme du 14 juin fo ka taa se coordination des mouvements de l'Azawad olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔ ko kunungo kari janvier kalo tile 30 u welela Itali faaba la n'o ye Rome ye limana u ka se ka taa kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'u ni gouvernement cɛ ani min ye bɛnkan sɛbɛn min n'o bolonɔ bilala Mali kɔnɔ yan ale bɛ se ka lawaleya cogo min na min bɛ tali kɛ u ka kuma lasela Atayi Ag Mohamed ale yɛrɛ ka fɔ la ko gouvernement de ye nin laɲini kɛ u ka se ka taa Itali jamana kan a jirala k'a fɔ avion kɛrɛnkɛrɛnnen 2 o de bilala ka na ninnu nɔfɛ ONG Arapacis ale fɛ walasa ka se ka taa ni rebelle kɔrɔ ninnu ye a jirala k'a fɔ ONG n'u k'a ma Arapacis for Peace a ɲɛmɔgɔ Madame Maria Nicoletela Gaïda ale de ye nin ɲɛmɔgɔ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye limana ko kabi san 2021 mai kalo la a kun ye nin rebelle kɔrɔ ninnu wele ka taa Itali jamana kan walasa u bɛ se ka kuma u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka ɲɔgɔn faamuya bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali la yan ale bɛ se ka lawaleya i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na walasa Atayi Ag Mohamed ale min ye coordination des mouvements de l'Azawad olu ka kuma lasela comité de suivi de l'accord a ko gouvernement yɛrɛ de ye nin laɲini kɛ nka nouvelle horizon ka fɔ la limana ni gouvernement ye laɲini kɛ ni ONG Arapacis ale de fana ye nin laɲini kɛ a jirala k'a fɔ maa minnu kɔni taara nin na a bɛɛ lajɛlen rebelle kɔrɔw ye i n'a fɔ Algabaz Ag Intala Mohamed Ag Sherif Moulay Ahmed Mohamed Atayub Sidibe Fahad Ag Al-Mahmoud Musa Ag Asharatuman ani Bilal Ag Asherif kunga limana a bɛ n'a fɔ ninnu ni gouvernement cɛ a bɛ n'a fɔ bɛnba tɛ yen sabu mun na minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka bɛn ni kɛnɛya kunna colonel Ismaila Wage waati dɔ la ale tun ye kuma dɔ porokotora ani ninnu ɲɔgɔn cɛ waati min na sigikafɔ bɛ kɛ waati la u ka comité stratégique bɔra k'a jira k'a fɔ ko minisiri ye kuma min fɔ k'a ma bɛn olu ma sabu k'a bɛna ni farafarali ye limana o furugufurugu b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna fɔ kunnafoniw yɛrɛ kun dira k'a fɔ minisiri kun kan ka taa ko nka kunnafoni minnu dira kɔfɛ a jira k'a fɔ gouvernement maa si tɛ taama in na rebelle kɔrɔ ninnu dɔrɔn de taara nin taama in na min ye Itali ale jamana ka nouvelle horizon ale ka lakali la limana halisa ale nouvelle horizon kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen n'ale de sigilen don assise nationale de la refondation baaraw kunna ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Zeyni Moulay ale bolo
ko jamana kuntigi colonel Assimi Goïta y'u bisimila limana wasa ka baara min na o ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen ka se k'o fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o y'o kɛ gafeba ye limana n'u k'a ma memorandum ka t'o di jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale bolo a jala k'a fɔ limanaw ni jateminɛ kɛ o waati kelen min ye Mali jamana ye ale kelen don ka sɛbɛn ta ka CEDEAO sariyaw sɛgɛrɛ walasa ka taa u ye ɲangi min bɛ Mali kan ka taa a ɲangi in kɔkari sabu jamana ka fɔ la ɲangini ninnu sariya sɔsɔ de don o waati kelen CEDEAO ka sariya so min bɛ yen n'o ye Cour de justice ye ale greffier en chef Tony Aren Maido limanaw septembre kalo san 2021 tɛmɛnen ale y'a ɲini ko CEDEAO ka laɲini kɔnɔna la Mali ni Laginɛ ko u mana laɲini o laɲini kɛ sariya sira la limanaw ka laɲini ninnu ko a tɛ se ka sabati sabu CEDEAO ni UEMOA u kelen don ka Mali ɲani fɔlɔ u mana laɲini o laɲini kɛ sariya sira la o a kɛra sira o sira ye limanaw ko Mali ni Laginɛ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen gulonnen don CEDEAO sariyaw ɲɛkɔrɔ o waati kelen an ka jamana ko f'u ka taa ni ko in ye a dan na limanaw ka taa CEDEAO ye ɲangi min bi Mali kan ka se ka ko ta ka taa n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ sabu k'u ye sariya sɔsɔ de kɛ ka Mali ɲangi a jala k'a fɔ min ye Zeni Mula ye olu kɔni ye sɛbɛnba dɔ kɛ n'u k'a ma ko memorandum a kɔnɔna la CEDEAO ye gɛlɛya minnu ta ka ɲɛsin Mali ma ani gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna la fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na limanaw u y'o kɛ gafe ye ka t'o di min ye colonel Assimi Goïta ma nka Nouvelle Horizon kɛlen don ka ɲininkali tomi kɛ k'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla yɛrɛ nin ko in a bɛna se ka se a dan na ni CEDEAO yɛrɛ bɛna a bolo don sɛbɛn in kɔrɔ n'o ye ɲangini sɛbɛn ye k'a ko ta ka taa n'a ye sariya kɔrɔ sabu CEDEAO ka bɔkan ye mun ye o ye k'a fɔ ko sariya kisɛ dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko article 78 o bɛ CEDEAO yɛrɛ ka sariyaw kofɔ ko jamana o jamana bɛ yen ni i ye sariya sɔsɔ CEDEAO kɔnɔ n'i ɲangina limanaw i ka foyi tɛ yen ko o bɛ ta CEDEAO ka ba la bilen o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don Soir de Bamako ale fasɛdi sɛbɛn kɔnɔ limanaw Soir de Bamako ye ɲininkali kɛ a ko bi jɔnni de bɛ yen min bɛ ka politiki tɔn sadi ɲɛmaaba Dr Umar Mariko limanaw ka gɛlɛya ta ka sɛgɛrɛ a ko politiki tɔn in a bilama a jala k'a fɔ bi gɛlɛya b'a kan dɛ sabu tɔnden caman de bɛ minnu bɛ yen ni olu y'u kɔ don parti sadi la nka a kun ye min ye limanaw maa tɛ se ka kunba fɔ a la nka min ye Soir de Bamako ye ale ka lakaliw la sɛbɛn dɔ de kɛra maa caman fɛ a bɛ se maa 10 sigiyɔrɔma caman ma minnu bɛ yen ni olu ye sɛbɛn kɛ k'a ɲɛsin min ye parti ɲɛmaya so ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti yɛrɛ ɲɛma n'o ye a président ye limanaw k'a jira a la k'a fɔ ko ayiwa politiki tɔn in olu kɔni b'u kɔ don a la sɛbɛn in kɔnɔ kuma de filɛ nin ye Soir de Bamako ka lakali la a ko parti ɲɛma an bɛ min fɔ i ɲɛna o ye k'a fɔ an kɔni kɛra sadi tɔnden ye an ye kalan caman sɔrɔ k'an to sadi kɔnɔna la wa an ye wulikajɔw caman kɛ ka jamana lafasa an ye faamuyali caman sɔrɔ politiki yɛrɛ sira kan parti sadi ale kɔnɔna la o kɔni an b'o foli di parti sadi ma wa an kelen kelenna fɛn fɛn filɛ nin limanaw an bɛ se ka parti sadi fo a ka wulikajɔ la sabu cɛ ni muso fɛn fɛn b'a kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen démocratie fanga in lafasa ko nka o kɛlɛ n'o fɛn fɛn kɛra limanaw a jala k'a fɔ o kɛlɛ maa dɔw bɛ jamana in kɔnɔna la n'o ye politikimaw ye minnu bɛ yen n'olu ye sadi ka kɛlɛ ta limanaw k'a kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min ni nafa yɛrɛ t'a la sabu a jala k'a fɔ parti sadi limanaw ko olu ye min jateminɛ o ye k'a fɔ jamana mana wulikajɔ fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ parti sadi ale b'i den kɛrɛda fɛ a tɛ sɔn ka i yɛrɛ ye o kɛlɛ kɔnɔna la misali ye min ye o ye k'a fɔ san 2012 waati min na gɛlɛya nana ni fanga dafirila parti sadi yɛrɛ de ye jɛkulu dɔ sigi n'u k'a ma ko MP22 o bɔlen kɔ yen nɔ ka na san 2020 la gɛlɛya nanen jamana fanga dafirilen a ye jɛkulu dɔ fana sigi n'u k'a ma ko MDP o mana bɔ yen o y'a sɔrɔ dun M5RP b'a ka wulikajɔw la walasa yɛlɛma bɛ se ka na cogo min na ko nka yɛlɛma ninnu fɛn fɛn bɛ yen ni jɛkuluba fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ wuli ka wulikajɔw kɛ i b'a sɔrɔ parti sadi ale bi a ɲɛmɔgɔso b'a ɲini k'u ka bɔ jɛkulu in kɔnɔ u ka taa u damana ko la a na kɛ tɔnden ninnu de ye nin wulikajɔw ye k'a jira k'a fɔ ko parti sadi tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ to a kelen na a dun waati min na an bɛ waati min na ko sisan
jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa yɛlɛma bɛ se ka na jamana kɔnɔ ko parti sadi kɔdon o yɛlɛmaw la ka taa to i kelen na tuguni jamana o misali ye mun ye parti sadi maa mafalenba dɔ bɛ yen n'o ye docteur Alaye Bokum ye ale ye parti sadi to wulikajɔ la k'i fosi ka tugu min ye premier ministre kɔ sabu ni waati in na Suade Bamako ka fɔ la ale ye maa ye maa min bɛ yen n'a bɛ ka premier ministre lafasa bi kosɛbɛ wa kuma o kuma bɛ yen n'o bɛ gouvernement lafasa i b'a sɔrɔ docteur Alaye Bokum ale bɛ ka o kumaw fɔ a dun jɛra k'a fɔ parti sadi ni gouvernement cɛ bi limanaw gɛlɛya b'a la nka limanaw a na kɛ tɔnden minnu bɛ yen n'olu y'u fosi olu y'o lahala de ye sisan u fana ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin min ye sadi ɲɛmaayaso ma k'a f'u ɲɛna ko aya olu kɔni tɛ parti sadi kɔnɔna la bilen u fana na taa hakilila wɛrɛw ɲini k'u bɛ bonya limanaw u b'o ta ka ɲɛsin parti sadi ma sabu kɛlɛ wɛrɛ tɛ dɛ politiki bɛɛ n'i ka hakilila de don ayiwa kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don fasirili sɛbɛn la sentinelle ale kɔnɔ limanaw sentinelle kumana a y'a jira k'a fɔ ko mali bilama a bɛ n'a fɔ an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ mali kɔni an jatelen tɛ a kɛra ndolantan ye o a kɛra hali a bɛ fɔ min ma ko comité olympique ni o ye jɛkuluba ye limanaw a kɛra farikolo ɲɛnajɛ fasugu ye o bɛ sɔrɔ nin jɛkulu in kɔnɔna la comité national olympique sportif CNOSM a jala k'a fɔ nin waati in na kabi san 1960 fo kana se bi la limanaw ko mali an ma se ka jɔnjɔba sɔrɔ wa hali min ye médaille minnu bɛ di limanaw o médaille ninnu an ma se ka olu sɔrɔ k'a sɔrɔ dun limanaw an kɛrɛfɛ jamanaw bɛ yen olu caman bɛ yen ko da ɲɔgɔn ma a bɛ na ni ko la nɔgɔ ye ko nka limanaw maa ka kɛ i faden ye min sɔrɔ i fana ka se ka ye o kɛnɛ kan o fana ye dusu de ye Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen jamanaw ye n'i ye comité olympique la i b'a sɔrɔ u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ko nka k'a ta san 1960 fo kana se bi la limanaw a jala k'a fɔ jamana minnu bɛ yen n'olu senyera nin ko ninnu na Niger ale ye médaille de bronze sɔrɔ san 1972 Burkina Faso ale ye médaille bronze sɔrɔ 2020 min ye ale y'a sɔrɔ fo siɲɛ 3 yɛrɛ Côte d'Ivoire ale ye médaille sɔrɔ siɲɛ 4 n'o ye médaille d'or ye ka taa se warijɛ ani bronze 2 taekwondo a n'a ɲɔgɔnna caman a jala k'a fɔ ko nka mali an bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la kabi san 1960 limanaw fo kana se bi la yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ani kɔ limanaw an ma se ka jɔnjɔn sɔrɔ min ye comité olympique kɔnɔna la a dun jɛra k'a fɔ jamana bɛ nafolo min di nin jɛkulu in ma san o san limanaw a bɛ se miliyɔn 250 ma o sen tɛ an ka jamana kɔnɔna la cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ Sotelma Malitel olu b'u senkɔrɔma dontɔli min kɛ maa yɛrɛ t'o hakɛ dɔn limanaw a sera minisiri min bɛ yen n'ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer limanaw a ka se ka sɛgɛsɛgɛli boloda nin jɛkulu in kɔnɔ a nafolo min bɛ di a bɛ taa min u bɛ baara min kɛ ni jaabi ti ka ye a la limanaw sɛgɛsɛgɛli ka kɛ a bɛ Sisoko n'a a jɛw u bɛ baara min na yelen ka se ka da a kan a sera hali min bɛ tali kɛ contrôle général des services publics n'o ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ye min b'an ka forobacɛw kunna ale ka don nin jɛkulu in kɔnɔ n'o ye comité national olympique ye nafolo minnu bɛ di limanaw n'u bɛ baara kɛ ni jaabi tɛ sɔrɔ a la nafolo ninnu fana taarɔ u ka se ka dɔn ayiwa kunnafoni filɛ an ye nin bɔ la sentinelle ale kɔnɔ limanaw n'an bɔra yen an bɛ don le challenger ale kɔnɔna la challenger kumana challenger y'a jira k'a fɔ ko min ye cakɛda min bɛ an fɛ yan n'o kama ko conseil malien des chargeurs ko cour suprême ale ye jo di min bɛ tali kɛ Munkoro ma Burama Munkoro yɔrɔ kalata min kɛra conseil malien des chargeurs ale kɔnɔna la a mankan kun wulila waati dɔ la a jala k'a fɔ cour suprême ye sariya min bɔ k'a bɛn n'o y'a ka arrêt numéro 035 min taara janvier kalo tile 27 san 2022 an ka sariya sunba in a ka section administrative ale bolo fara fɛ ko a ye liste min bɛ yen n'o ye liste B ye ni a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ décision min taara k'a fɔ min ye maa min tun bɛ conseil malien des chargeurs o ɲɛmɔgɔya la Ousmane Babalayi Dawu ko min ye Burama Munkoro ye ale kɔni se sɔrɔ Ousmane Babalayi Dawu ale kan yɔrɔ kalata in kun kɛra Ousmane Babalayi Dawu ale ka fanfɛla kun ma sɔn kalata in ma
nka jala k'a fɔ sariya kɛlen min filɛ nin ye k'i nin don a la cour suprême ale kɔni ye sariya tigɛ a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Burama Mukoro ale ka lisi o de ye se sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan limanaw ka fasiri kuncɛ an b'a kuncɛ ni l'indépendant ye limanaw kuma damadɔ de bɛ l'indépendant kɔnɔ bi fɔlɔ o ye nin ye waleya dɔ ye nisɔngoya ko don dɛ sabu a jarala k'a fɔ maa 14 min ye jamanaden gansanw n'o ye civil ye olu fara kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Jinanguru ale commune Koro mara kɔnɔna la limanaw a kɛra walejugu tigilama dɔw de fɛ minnu ma se ka sidɔn fiyewu ko nka a ma kofɔlen ninnu a jarala k'a fɔ sɔrɔsiw ka fini de b'u la fasidisɛbɛn indépendant ka fɔ la waleya in kɔni kɛra min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 27 o don sufɛla de fɛ nka waleya in yɛrɛ kɛra min bɛ tali kɛ mètre 500 ɲɔgɔnna ani tonu o dugu fitinin ni ɲɔgɔn cɛ Jinanguru ale mara la nka limanaw maa minnu sɔrɔla nɛgɛjuru sira fɛ n'olu ye ɲɛfɔliw kɛ a jarala k'a fɔ maa kofɔlen ninnu u nana ben dugu de kan limanaw k'u ta kɛ marifa ci o ni maa ma bɛnna u ye kisɛ ci o la k'o bɔnɛ o nin na nka limanaw armée ɲɛmɔgɔyaso kɔni ye layidu di k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni na boloda nin ko in na limanaw maa minnu bɛ nin ko in jula k'a dɔn maa kofɔlen minnu don waati kelen an ka armée a bɛ wuli ka jɔ la limanaw jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen walasa bamancimaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka tɛgɛ kɛ u la ale indépendant kelen in kɔnɔ limanaw a jarala k'a fɔ ko bolimafɛn min bɛ yen n'u kama Mercedes 190 ko ale ye maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu delen bɛ nin mobili in suɲɛni de la ko nka mɛnnan ta la ani tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ a jarala k'a fɔ Mercedes 190 jɛkulu dɔw de bɛ yen minnu kun wulilen don a suɲɛni na Bamako dugu kɔnɔna la yan indépendant ko ale ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ olu yɛrɛ kun ye kunnafoni di janvier kalo tile 6 tɛmɛnen k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mercedes suɲɛnaw olu de caman bɛ an ka dugu in kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ 4e arrondissement ale kɔni ye wulikajɔ kɛ cɛ dɔw bɛ yen n'u kama ko A Hayidara limanaw n'u kama ko Sherif ka se ka tɛgɛ kɛ ale la a n'a jɛw o mana bɔ yen ale indépendant kelen kɔnɔ limanaw ka kuncɛ teliya la ko sibiri su janvier kalo tile 29 nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la ko muso dɔ bɛ yen n'u kama ko Ajawuya Koyi Arkiya Kiki limanaw ko ale taara bɔ filani fila dalen ka a yɛrɛ ka da la 300 logement ale kɔnɔna la commune 5 ale kɔnɔna la Bamako yan nɔ kɔfɛ a ka sɔrɔ ka 4e arrondissement maaw olu ladɔnniya o ka sɔrɔ ka brigade de mers olu wele ka na a jarala k'a fɔ min ye filani fila ye limanaw dɔ de kɔni taara ka filani fila fili ka taa n'a sen fila ye o ka sɔrɔ ka ministre fana min bɛ muso ni den ni denbaya ka kɔɲɛ kunna madame Wadije Fune Kulubali ale ka sɔrɔ ka ladɔnniya limanaw ka sɔrɔ ka filani fila in ka taa n'u ye pouponnière min filɛ nin ye ɲamana limanaw u bɛ se ka bila bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ale kan cogo min na ayiwa an bɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant y'a fɔ k'aw fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye an dɛmɛbaaw ye Kanam ani AMO olu de kɛlen don ka jɛmukan senkɔrɔma tinti an b'u fo dantɛ foli min na an filɛbaaw k'aw fana fo k'aw barikada an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna